أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jean Zedou biye jumaye biye lahoroma donye ala batu ala nyini sarakati bo ya fadeli jumu kafari juma donya ode kabwa be sabla Allah ta'ala juma donya da ka barka ka ke don gerengere ni domi nale ala ya suwandi do to chela ka da batuli kama amani na Allah ta'ala fe subhanahu wa ta'ala alami na nyada alami na lahrada alami na akase kono na meleke babi konondon ani bi konondon ni konondon da jonsi sedu alami na gine ba keme konondon bi konondon ni konondon da alami na ye kulu ani jibawu ikado kobawu ani aywa ngini nga babili bawu da ala o minye da keneda o ala kele befa o ala kele benedefa o ala kele ale de bi nyawuli o ala kele ikado ale de ngini nga laharada ale ala kele o de arjine ani janeme amma nyini subhanahu wa ta'ala fa Allah mi nga masayati soso Allah mi ndi nyini nga ka masaya bele jele bi ba kamin do aka masala o ya subhanahu wa ta'ala kile amma nyini Allah fa masa sangoro tale masami na ka masaya billaba masami na ya funi sire masami na bi yafa imana nyo ko ke Allah ta'ala la ni ya yafa de Allah bulu Allah bi yafa muna an jonu muna an buna haramadenu muna aminu ikado nandi ke shiye dukolo sanve andi yafa amma yin subhanahu wa ta'ala fe anga jamana aka kishi malimi ni ala ya anga gerdige amma yin subhanahu wa ta'ala fe balawjugu ni ani ko kunda min da ka jamana izegere Allah ta'ala ka do anache amma yin subhanahu wa ta'ala fe ala ka hinado malide be dusukuna kan dusuku sania kan dusuku sania kan dusuku ka limane dama Jean Zedou Fatiha asbunallahi nimani wakilu amma jina Allah ta'ala fe Allah emi Ibrahim Boubacar Keita ke Mali président ku mina ala ya kai de bodo abado ma tise ka mabali ala ka kula ayi Ibrahim Boubacar Keita amana kejnya fonye dukolo safe maldendu afo kele Allah Mali masaya dama fla o yala ka latike Jean Zedou o yala ka latike wallahi latike mi na ayake kadam munga atadi bema muna Ibrahim Boubacar Keita kera Mali président muna ma million muga ayi ibe kata Jean Zedou no ye che Allah ta'ala de badon ayi minge e kado Allah ta'ala de badon Jean Zedou kado ningera kada kuminga ka nyini Mali de chema ani musuma demseni mabakoro Jean Zedou ambeka yafa chokoroba ambe yafara wallahi ambeka yafa ibe kama wa yafara ha Jean Zedou anya fara saya bi ko be ba ni saya ma min ba du kulo sanve otiba fo ka wa saya ba pe wa haramadiya yare bi ba haramadiya bi ba du kulo sanve ikase bi ba e diere bi ba dodo karamo diere bi ba dodo no ye kiye Jean Zedou ikado Ibrahim Boubacar Keita min ngela Mali masake Senegal kate Ivoirien te Jean Zedou ikado Burkina bete Mali delu ala de klala ka suwandi san wolovla hanna dano maka ke masake Jean Zedou kera kada minga ala de bodo wallahi anya farama ami ya rabbi anya farama Jean Zedou anya farama anyini Mali de befe ami min no fe Mali kono bi e ben kelenya Jean Zedou kado aramade aningu ka kenyon ve ni duma yafa ebiki ijo nya fe chugodi wallahi e ma yafa ijo nya ma ebiti jo ala nyekoro ka muvai ala dunganga yafa ala ka hina chukoro bayna ya rabbi ala ka jumnu kafari ya rabbi ala ka jumnu kafari ya rabbi ala ka mara akan mara ro kumana ya rabbi amanyina Allah ta'ala fe ayemi ni minge on nyere fe no manye on nya farama bi anya farama sini anyini malide be fe beka yafa ibeka ma Allah ta'ala jadi kama Fatiha so de kado yafa o masay ala di ni ala yafara doni harama de ete ka fo abara kiti yafa ma Fatiha amanyina Allah ta'ala fe ala ka yafa ma Fatiha kaburu noro ala ka jigi yoro nye yon so dikado don babulo modon babulo bramso babulo yon so dikado mali dundu tayoro tula yon so dikado namu hinemene namu hinemene yon so dikado amani
Nam. An ko hinɛ minɛ. Ami. Journaliste an ko hinɛ minɛ. Ami. Foyi tɛ tɛmɛ Alahu. Wallahi. Fɛn fɔ y'i sɔrɔ. Ala ka latigɛ don. Wallahi Ala bɛ kuma kuranɛ kɔnɔ. Fa'alu lima yuridun. Est-ce que ne m'a fɔ dɛ. A belebele wulibali. Manca wulibali don dɛ. Kɔlɔsi kɔlɔ. Ala de bɛ kuma kuranɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ kɛnɛya. Ne tɛ maa tigi fɔ an ye. Ale de ye walekɛbaa ye fɛn na. Fɛn min n'a y'a laɲini. Wallahi Ala de bɛ ko bɛɛ latigɛ. O tuma Ala ye fɛn min laɲini o. E bɛ se k'o bali wa? E tɛ se. Jɔ tɛ se. Wallahi jɔ tɛ se. Min ɲini n'an fɛ o ye dusu ye. Min ɲini n'an fɛ o ye hakili ye. Min ɲini n'an fɛ o ye limaniya ye. Ni nin bɛɛ y'i ɲɔgɔn sɔrɔ hadamaden la i b'i yafa. O ye tiɲɛ. An ka yafa cɛkɔrɔba in ma. Fatiha duwawu kɛ embargo banna. CEDEAO ka embargo banna. Alassane kɛmɛ ka datugu. Macky Sall kɛmɛ ka datugu. Orogu kɛmɛ ka datugu. U bɛ ka datugu Mali ɲɛ. Siman yɛlɛnna, balo yɛlɛnna, sukaro yɛlɛnna. Journaliste Seydou Ala ka da maa bɛ se k'o tugu wa? Ayi o ti tugu dɛ. I ti se. Ala ka da o ti se. maa bɛ se k'o da yɛlɛ wa? Ayi Ala yɛrɛ de b'o yɛlɛ. Journaliste Seydou n'i tora Ala kɔfɛ i tɛ malo. O ye tiɲɛ. N'i tora Ala kɔfɛ i tɛ tɔɔrɔ. N'i tora Ala kɔfɛ Journaliste Seydou i nisɔn bi ja. N ye min f'i ye kuranɛ haya la i ɲinɛna dɛ. Fɛn o fɛn n'a ye jɔnni sɔrɔ Ala ka laɲini don. O ye tiɲɛ. N'i sɔnn'o ma n'i y'o faamu. N'o tɛ bi ka gɛlɛn koyi. Foyi. Don gɛlɛyara ka tɛmɛ bi kan. O ye tiɲɛ. Don dɔ tɛmɛna jamana in kɔnɔ a kɛra ɲɛna n k'an tɛ si. O ye tiɲɛ. O kɛra dɛ. O kɛra. Bi tɛ foyi ye. Ko dɔ de bara ka kɛ bi. Don min Amadu Kufa ni Iyadu bi marifa dajɔ Bamako la. O don an bɛɛ siranna dɛ. Journaliste Seydou don gɛlɛnw tɛmɛna koyi. Nka buna hadamaden ɲinɛ ka di. N'i y'a f'i ye ni hadamaden tɛ ɲinɛ i tɛ si sɔrɔ. Wallahi o ye tiɲɛ dɛ. Journaliste Seydou k'a dɔn an bara ka i bɛ ka su kasi. Ko belebeleba wɛrɛ donna an na. Banabakaw ka banu Magaji fatura. Subhanallah. Bernard Tapie fatura. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wallahi. Ni ko dugu dɔ ka jan. A ye signala président sara. Wallahi. Kulukɔrɔ ligi. Wallahi. Banu Magaji kelen. Banu Magaji kelen. Min bɛna jɛgɛ fɔlɔ a dogo. Wallahi. Allah kibaru. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ k'an dɛna Ala ka hinɛ na. Ala ka yafa k'an ma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu rasuluhu. Allahu la sharika la. La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amin. Ayi nani y'aw siri. La ilaha illallah. Ayi nani y'aw siri. Amin. Ala ka embargo ba. Amin. Kul shay'in kul. Amin. Alhamdulillah. Amin. Ala ka Alassane Dramane Ouattara minɛ ka d'a ma. Amin. Allahu la jitu. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Check up pip. Dama Tunkara. Naamu. Diɲɛ tɛ to bolo kelen ma. N bala cogo bɛ di dɛ. Journaliste Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma providentiel. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Burama Dawu. Journaliste Seydou k'a dɔn hadamaden hakili tɛ sigi ni se t'i ye. Maanifin tɛ taa ɲɛ ni se t'i ye. Se dun bi sɔrɔ kana de kɔnɔ. Journaliste Seydou k'a dɔn kana mana sabati. Hadamaden bi fa n'i fara ka ban garijɛgɛ b'i yakubaya. Journaliste Seydou yalima i k'a dɔn yɛlɛma ani hakilina kura min dalen don jamana ɲɛmaaw fɛ a kɛra sababa ye Journaliste Seydou ka sababu kɛ min ye Bamanji ye Journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa min kɔni ye jolikɛnɛ ani sɛmɛ o saradalen bɛ kungokolo fanda 4 bɛɛ lajɛlen la wa a bɛɛ Bamanji maa minnu wulila k'u bɛna bin Mali kan Journaliste Seydou k'a dɔn n'u kun y'a dɔn u t'a kɛ u ye waati kɛ Journaliste Seydou k'a dɔn Kuluba Karaba la jamana kɔnɔ i k'a dɔn dugu dɔw cira maanifin caman n'i tora a la Journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa bi min ye Bamanji su ye i k'a dɔn de saradalen bɛ kungokolo kɔnɔ armée ye ninkura bɔ mini Journaliste Seydou an ka sɔrɔsiw u yi dun ye ninkura bɔ min i k'a dɔn u ka kɛlɛbolo yɛlɛmana sabula don o don Journaliste Seydou k'a dɔn u b'a ka sebaaya de sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen la Journaliste Seydou k'a dɔn o tɛ nkalon kuma ye i k'a dɔn kɛlɛbolo ani sira bolodalen kun don jamana yɔrɔ minnu na e ka ɲininkali kɛ walima n'a y'i ja Journaliste Seydou bɔ Segu jamana na i ka taa gosi fo Moritani nɔngɔngari la i ni maa tɛ ɲɔgɔn ye Journaliste Seydou k'a dɔn o sababu ye Mali armée jɔ ko a la Asimu Goyita tile Journaliste Seydou k'a dɔn a nafɔ ayiwa ziiri la min ye colonel cɛ 5 min ye fanga ta u n'u jɛɲɔgɔnw Journaliste Seydou k'a dɔn bi maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko an ka sɔrɔsikulu u ka wuli ka jɔ Journaliste Seydou k'a dɔn Segu jamana yen dɔrɔn lajɛ min ye ɲɔnɔ fanfɛla in ye Journaliste Seydou ka taa bila fo Narabolo in kan u y'a fura k'a jɛ Journaliste Seydou k'a dɔn min ye Bankase ka taa gosi fo Burkina Faso o frontière la
jɔn sedi ka don u y'a fura k'a jɛ bamanji kelen a tamasiyɛn walima kunba jɔn sedi ka di t'o mɛn bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko sababu ɲuman ye awa Irisi jamana awa sɔrɔlasokulu ye u nana ni minɛnkura minnu ye k'o di armée ma karamɔgɔ minnu nana ni ka kalankura di an ka armée ma jɔn sedi ka don a kɛra n'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye kama de bɔ ka sababu kɛ mun ye Mali dugukolo yɔrɔ tɛ yen jɔn sedi u bɛ min do bilen bamanji bolo walima maa bi tulonko la bilen sɛbɛnnikɛla ko awa kɛwale da ye nin ye a ko i k'a dɔn kɔsɔ in na min ye bankasi ye u ka wulikajɔ senfɛ jɔn sedi k'a dɔn cɛ 10 ani kɔ u y'o daji u ka ɲɛmaaba min bɛ yen ni mɔgɔ tun bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ u k'a ma Usumani Sidibe Bobala awɔ a tɔgɔ don Usumani Sidibe di Bobala Jean Sedou ale ye numéro 2 de n'i y'a mɛn numéro 2 Katiba Masina Jean Sedou k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'a kelen bɛ ka Nikɛnɛ Karaba sigi sen kan Jean Sedou k'a dɔn u y'o daji min ye Burkina frontière ye Jean Sedou yɔrɔ min n'u k'a ma ko Gire kɔni Jean Sedou k'a dɔn labanna min ye cɛ 100 bɔɲɔgɔnko ye u ye terroriste la u y'o fana daji o fana senfɛ u ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen Haji Modibo Ba Jean Sedou k'a dɔn terroriste juguba min jɛ in yɛrɛ ɲininen don jɛsɛgɛna ni fa bɛɛ lajɛlen la a ye tɔɲɔ ani faali min da hadamaden ka gansan a fanga bonyana Jean Sedou k'a dɔn Naramara la sɛbɛnnikɛla ko cɛ k'a minɛ wa k'a falen k'a fa k'a bu ni kolo yɛrɛkɛ fa bɛɛ farafina duga bi yɔrɔ yɔrɔ farafina a bɛɛ yɛlɛmana Mali la Burkina dugaw a bɛɛ nana Mali la Maasogo dunkɔnɔ Jean Sedou faamaw n'o y'an ka sɔrɔsikulu ye u ka wuli ka jɔ Jean Sedou k'a dɔn hakaja dongo don ɲɛta dongo don i k'a dɔn sebaya kura maa kudi da ka miiri k'a fɔ nin waati damadɔ in kɔnɔ i k'a dɔn an ka wuli ka jɔ bɛ boloda a k'i k'a dɔn avion min sɔrɔla an bolo n'o ye hélicoptère 4 ye Jean Sedou k'a dɔn a jɔyɔrɔ bɛɛ n'u ye bɛnbɛnni kɛ duguma n'u ye giri kɛ avion bɛ yɛlɛ sanfɛ Jean Sedou k'a dɔn ka se ka mugu yuuru ka ten sɛbɛnnikɛla ko duguyɔrɔ tɛ taa yɔrɔ tɛ bɛɛ ye Jean Sedou k'a dɔn ayiwa an bɛ donni minɛ ko bi maa dama min nani yɛrɛ di sɔrɔdasiw ma da fɛ ka fa Bamandi la Jean Sedou k'a dɔn Allah danganikɛ ne sa Mali Allah danganikɛ anw ye bi sa Mali diyara dɛ maa bi kuma f'i bi wasa wallahi Allah Asimu Goyita n bɛ kelen de ɲini fɛ n tɛ wari la n tɛ wari fɛ i tɛ wari fɛ a kɛ Ala ni kira kama i kana n nɔfɛ Bamandi cɛ 100 min nani yɛrɛ di sɔgɔma o sɔgɔma n bɛ wuli ka tɛgɛ da u ɲɛ ka dɔrɔn o bɛ n bɔ non droit de l'homme bɛ yen n tɛ maa fa sa non droit de l'homme on appelle ça les violences corporelles violence corporelle i t'i bɔ n da la wa cɛ minnu minɛnen don sɔgɔmada fɛ u bɛ sɔrɔdasi cɛ 2 danga n b'a fɔ e tɔgɔ ye di e bɛ bɔ min na n b'a jɛnɛminɛw ye ka gami fo k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ fo k'a dagɛlɛkɛ bɔ ɲɔgɔn kan o de bɛna ka mɔnɛ bɔ n ti maa fa o ninnu y'an tɔɔrɔ koyi yala y'a ta fo la danganinkaw ye Allah Jean Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ayiwa foyi tɛ kɛlɛ ban kɛlɛ yɛrɛ de kɔ Jean Sedou maa mana daga sigi i da la i tɛ kɛ dagakisɛ bilen a da la Jean Sedou n'o tɛ ninnu ye tiɲɛni min kɛ maliden ye tɔɔrɔ ni ɲani min kɛ a fanga bonyana Jean Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ a ban tɛ koyi min ye kɛlɛbolo kura min wulilen bɛ n'o k'a ma ko kɛlɛtigi kɔni bɛ wulikajɔ de la san kalo 12 a ko kɔsa in na tuguni Bamandi jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ yen u ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen ko min ma Mokhtar Ibn Ould Usumani Sidibe n'o ye Bobala ye ani Alhaji Modibo Ba Jean Sedou ninnu fali ye jigitiɲɛ min z'u ma a ko i k'a dɔn a fanga bonyana sabula ninnu de tun bɛ fɛɛrɛw tigɛ u bi dabaliw tigɛ u hakili ka di a ye don yen fɛ a ye taa nin kɛ yen fɛ n'olu fara kaban n'i ye sa kunkolo tigɛ a tɔ ma kɛ jurukisɛ ye Jean Sedou k'a dɔn jurukisɛ de b'a la k'i yɛrɛ di kɔsa in na cɛ 300 Bamandi u bɛɛ lajɛlen marifa de bila ka boli ka n'u yɛrɛ di Mali sɔrɔdasiw ma a y'an siri k'an da a kana an fa dɛ u ma fɔ aw ye fɛn y'o la de u ma fɔ yala ninnu ye sɛbɛn ye an ye min mɛn providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la
Dama Dungara ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le miroir Dungare fasiriba n'o ye Amadu Seku Kanta ye nin y'a ka sɛbɛn ye Seku Kanta ko cɛ dɔ pasalen bɛ nka miɲɛ nɔ tɛ a ko fɛn min y'an ka armée wulikajɔ ani cɛsiri min n'u y'a kɛ a fanga tɛ dɔwɛrɛ ye minɛn mun sanna ka d'u ma ani ɲɛmaa minnu bɛ n'olu bɛ baara la minnu ye faso kanu u ma faso janfa don kelen colonel Sadio Kamara ka fara fɛn min ye colonel Asimi Goïta kan nin cɛ fila u y'u kɔnɔ de kɛ kelen ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛko a minɛnko bɛ ninnu de bolo tɔw kɔni olu bɛ wulikajɔ dɔwɛrɛ la o ye colonel tɔw ye sɛbɛnnikɛla ko nka ni kɛlɛbolo fɔra maa min bɛ ni kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen danganiya b'ale bolo o ye cɛ kelen ye colonel Sadio Kamara ale de ye wulikajɔ kɛ kabi fɛn min ye fangandaraki filanan in kɛra a ye sira min da sira in ɲɛna kosɛbɛ o kɛra Yurusi ka sira ye a bolo bingo fɔlɔ a wulila ni hélicoptère dakabana 4 ye min kurakura don u mana ma fara sɛbɛnnikɛla ko o hélicoptère 4 k'o dira sɔrɔdasiw ma da wulila Sonkala ma ye sɔrɔdasiw kɔni y'a kɛ su tɛ tile tɛ tile yɛrɛ fɛ u ti bombardement kɛ fo su ka ko mami dibi mana don na a bɛ kɛ bamaɲɛ ɲɛna sisan kɔni foyi tɛ na an sunana Allah u bɛ wuli k'a sɔrɔ tasuma b'u kan giriw tasuma b'u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye MI 171 min n'a sanna colonel Sadio Kamara fɛ k'a di armée de l'air ma ka fɛn min ye cɛdenw mugu ni kisɛ blindew ka taa fara char kɔnbaw kan BRDM ani fɛn min ye véhicule tactique engin blindé camion logistique ambulance a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen nin kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye ka ni kurafiyɛw la sɛbɛnnikɛla ko Mali sɔrɔdasikɛ ti siran bilen u ti tamaki u ti yɔgɔyɔgɔ tubabu ko la paix a changé de camp o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye sira ni jɔrɔ tun bɛ jamanadenw dusukun na o banna sabula fɛn min ye ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara a ko la restauration de la paix et de la sécurité sur l'ensemble du territoire est un défi majeur pour la génération actuelle du Mali. bɛn ni kelenya ani basigi jamana kɔnɔ olu ti sɔnna abada n'o ma tɛngu sɛbɛnnikɛla ko a ko maa bi kulɔ maa bi bonya Sadio ti bonya a ti kulɔ k'o sababuya kɛ fɛn min ye diɲɛ don o don n bi fɛɛrɛ kura jumɛn tigɛ ani n bi danganiya jumɛn tigɛ n ka jamana ka bɔ bolo la min bɛ se k'a to sɔrɔdasiw fanga ka d'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ min don a labɛnnen don a ka kuma man diya i b'a nɔ de ye kabi wulikajɔw daminɛna sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi dɔɔni n b'o di armée ye min ye an bɛna yira juguw la dono tigi maga ɲaamɛ Kamara selo tigi maga ɲaamɛ Kamara selo fɔlɔ dɔ ye dondo ma fɔ dɔ ye Kamara a tɛ jelikan mɛn sa jɔnni ni mi kɛlɛ dɔrɔn de dɔw jɔnni de Sadio Kamara n'a ti a tɛ jelikan mɛn o kuma fɛn don wa Kamara la ka guanza merde a bɛ marifa ci k'a dɔrɔn de n'a y'o dɔrɔn mɛn n'a ma jelikan mɛn o kuma a ma k'a bɛnbaw ye baasi tɛ munna kakɔlɔ tɛ de kakɔlɔ don kakɔlɔ ti dɔwɛrɛ dɔn kɛlɛ kɔ to ani kala a kɛra bɛnbakaw ye nam sɛbɛnnikɛla ko kabi Sadio Kamara ye tabale gosi Bajangara Songokaw fɛ yen don min a taara ka t'i ɲɛda maa minnu fara musow ni denkɛninw ani civiliw a taara i ɲɛdaw suw kan cɛ minnu kun taara a nɔfɛ a yɛrɛ ka sécurité a ko ne bi taa n kelen nka aw bɛɛ bi to yen a bɛ kɛlɛ daminɛ bi n'a y'o de k'u la minnu taara a escorter ka bɔ Bamako ya ka taa escorter a selen a ko aw bi to yan ne kelen bɛ taa Bamako n bɛ taa kɛlɛminɛn tɔ ɲini kɛlɛminɛn tɔ bɛɛ b'aw sɔrɔ yan sécurité tɔ sɔrɔ b'o sɔrɔdasi nɔfɛ teriya de ye nin ye a man di bon i mana kɛ nin ka conseiller i ma to durunare jukɔrɔji la a bɛ taa k'i to yen garde national au chef d'état-major Jean Élisée Dao ale kun nalen bɛ a labɛnnen don sɛbɛnnikɛla ko brigade Umaru Jara ale ko kɛlɛcɛw ma a ye kɛlɛminɛn bɛɛ lajɛlen wuli an bɛ kɛlɛ daga an b'a fɔlɔ sigi Bajangara n'an tilara Bajangara an b'an ju yɔrɔ wɛrɛ tak sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlɛ wulila a ko ni kɛlɛ ma kɛ se b'a ci dɔ fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye Bajangara Songo u y'o fura k'o jɛ pas fo fɛn min ye Bajangarakaw yɛrɛ ka donso ɲɛmaa min bɛ Yusufu Toloba ale yɛrɛ ko kɛlɛ banna bi Yusufu y'o fɔ nka Sadio ko a ma tila dɛ a ma daminɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛbolo minnu wulilen o kɔfɛ kungo kolo fɛn min ye Bamanju ye u dagalen bɛ yɔrɔ minnu na Pegere fɛn min ye maa 27 o fara Bangasi Burkina frontière la maa caman fara ye sɛbɛnnikɛla k'u ma da o dɔrɔn ma Sofara Moti mara la Bamanji maa 26 u y'a wuli olu kun sɛbɛnnikɛla ko jate min bɛ bɔ o de ye nin ye dɛ min bɛ fa n'o ti fɔ o de ka ca a bɛ se ka lakali min yɛrɛ su t'i ye n'o bɛ nɔɔni ɲɔgɔn na o ti jate o ti lakali e buwɛ bila fɔli ye diyagoya ye n'o tɛ bilan tɛ ka fɔ o dɔ de bɛ ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Dɛndɛrɛso Sikaso Bamanju kun dalen bɛ firi yen nka kabaw dugu dɔ bɛ yen n'o ye Kabale kulu ye a ko fɛn min ye Sadio n'a ka cɛdenw u ye yen fura k'a jɛ pas sɛbɛnnikɛla k'o dɔrɔn tɛ fɛn min ye Bamanju kun kɛlen bɛ ka jan da yɔrɔ o yɔrɔ la checkpointiw n'u ma min ɲɛnɛma minɛ u y'o ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla k'o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen janvier kalo tile 12 2022 kungokɔlɔba minnu bɛ yen ni Bamanju ka daga bɛ yen u ka kan d'entraînement u ka équipement u ka taji bondo Sama kungo Soso kungo Logori kungo Bangasi kɔnɔna u y'a bɛɛ lajɛlen susu giri Fife nam sɛbɛnnikɛla ko janvier kalo tile 16 i ye kɛlɛbolo min fɔ opération kɛlɛtigi Sadio yɛrɛ de minɛnw de b'a bolo koyi a yɛrɛ sigilen bɛ a b'a bɛɛ commandé sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kɛlɛbolo ye aw ka taa yan fɛ a ye yan susu yan fɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamanju kɔni ka daga cira u jigi bɛ renseignement fɛn fɛn kan a bɛɛ tigɛra a ko an bɛ don minɛ ko bi Bamanju kamana ganna Segu mara kɔnɔna na Jabali kungokolow la minnu ka foro jenina minnu ye pont sauté nin bɛɛ lajɛlen kɔni dara joli la an bɛ don minɛ ko bi o tuma tubabukan u b'a fɔ min ma ratissage o de bi senna ka mɔmɔli kɛ dugu ni dugu maa o maa bɛ yen n'i ye siganama ye u b'o minɛ nka caman de bɛ yen minnu y'u bomoji di ka pantalonjanw ɲini pantalon tigɛlen ninnu pantalon suru ninnu u y'o bɔ ka bomoji di o tuma ka sɔrɔ ka karavati siri u ko min ye bidaya ye dɛ u bɛ k'o de kɛ bi u t'a dɔn u bɛ to k'u kɔmi k'a kɛra k'u bi dɔ kɛ u bɛ to k'u kɔmi mais dugulamaw b'u dɔn nin t'an ka duguden ye o b'o dɔn nin ye dunanɲanjɛ la o b'o dɔn dugulamaw b'u dɔn o enquête de bi senna o wala sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin sɔrɔsi kɛ pasa in ye colonel Sadio Kamara cɛ duman don a ko a ka kuma man diya nka wulikajɔ ni cɛsiri min b'a bolo Mali armée la jamanadenw wasara sabula ka Mali ni Russie ka sira siyan k'a jɛ ka fɛn min ye jamana minɛnko wuli k'a jɔ Asimi Goïta jigi ye cɛ min ye n'a y'i bolo mana bɔ a nɔfɛ k'i bolo d'a ka Sadio Kamara a jigi fara wa baaraw de bɛna to senna wulikajɔ wɛrɛw bɛ senna Mali yɛrɛ bɛ se ka tila a jugu la cogo min jango Faransi armée u bɛ se k'u ka minɛnw da u kun n'a kala ta ka bɔ an ka jamana kan jɔnniku Faransi armée n'a kun n'a kala an bɛ se k'o fɔ bi dɛ tiɲɛ o tuma a kɛra anw ka Segu boxeur tiɲɛ boxeur jumɛn Segu i bɛnkɛ yan Sisolo ni Abdou ne bɛnkɛ olu bɛnkɛ yan olu de bɛnkɛ Sisolo bɛnkɛ don Segu semaine régionale là c'est le boxeur de la région champion en titre le champion régional o tɛ biennale kɛra a kelen y'a bɛɛ titre da Sisolo bɛnkɛ don 4 biennale je te dis bon an y'a labɛn ka na n'a ye Bamakɔ yan boxe la titre national o y'a sɔrɔ sɔrɔsikɛ dɔ bɛ yen bere rouge don bɔgɔla ala ka barika de la bɔgɔla bere rouge kɔgɔlenba ye bɔgɔla de tun ye Bamakɔ champion ye an nana ani bɔgɔla bila ɲɔgɔn na a natɔ an y'a ko ka nasiw mu a la da 44 ji a koro la ka baga sira a tugu fila la a bɛɛ sɛbɛnkolo dɔ tuma a tugu la a kan ka girin dɛ salle omnisport o saliba in kɔnɔ a boxe kɛra yen basketkɛ salle in kɔnɔ gɛtɛ premier round kirikira deuxième round pa bɔgɔla ko Sisolo bɛnkɛ da la a ko gɔbɔ ka taa yara k'a dati a bɛɛ ni sanbɛlɛ de cɛ Segu champion n ko anw kamana ganna o a wulila entraîneur nana k'a ka wuli a ma se ka wuli entraîneur ko wuli a ma se ka wuli min bɛ don boxeur da a tɔgɔ di posé ɲingwalenba in f'a b'u min don a tɔgɔ bɛ o ala protège dan wa an b'a dɔn o min bɛ don boxeur da kɔnɔ fɛn entraîneur ko a ma k'a k'o bɔ k'ale k'o bɔ entraîneur ko k'a bɛ min a ko entraîneur a tɛna kɛ n y'a kunu Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Check up pip. Kaka frefan. Nege kanye tan place ra Bamako. Kafo digine o ka bonya masegi be awye. Check up pip. Kaka frefan la kodo. Ala kana ma yele sa. Si solo benga. Ah, Ibolo. Je dis je ne ben bolo buka kado. Kwat nege kwa ya kunu. Amayo. Anya nyini ka dese. Ka ringi laje dugumana ka nyini ka dese. Antrener go ko kuma ka be mini. Ah, ako kuma ka nege ale akunu. Nunga ba kono aya kunu. Je dis nous ne ben bolo pour kado mbi boni sebe mi nous kama le soir de Bamako wula John se du cadre a waseda o kani ndande ma wole mi na sigile me malikuna John se du cadre u yera bu sebe koroso u yera toro lembe u degu nedu John se du ta do ba ke ketugo mi na John se du sebe ni kala ko minye awofo iyasimbe anala Bamako John se du cadre anala Bamako Amargo awo abarta ambargo bisina nga for iya simbe John si du ka do du masala wa hanana for iya men nana baba damele ka fola John si du ka do sela o ka chidendo ayi dogo ki sebe koro dogo mashi kana bwa kalama John si du ka do aye ma de chi du masala fe kana asimu fe ko ka alakama ubaraka wele kabini kuma jumai ate ma ka telephone ta o kuma ale ba deli akake chiba koso aka Alassane Dramane ka appel ta ayi aka le ka appel ta mami asimi ye appel inda ako mba fe kan ka jamana na njile duima dugudu ma puma de do nda fe ma ka bo akalama asimu ko bike yon so dikado mami na na chanjala ke sabene kala ko for yasimbe togo masake ikado asimu goita uyenyu anye yon so dunga sigate mina mi ngoni wora apuma famba kera seda o kapuma nyi yon so dikado kana minya asimu goita ka deli ala kama kira kama idaelema kuma kura dofo ikado mimse ka to jakwa ko mimbika sabula ikado min bi sena bele jile ni degune do sida o kan ndane me wole ikado anyuru bele jile degune do bele jile ni misalembe gamba nyini fe ikap makura fo ikakokura boloda asim goita ko yon so ikado na dano ma nega jamana ikado adonga toro jamana donga hami o temvela ko nga min ngoni wana itie fe min dita jamana ka herani jamana ka awatnoko ikado mboke hanna so ambe bitwala Jean Sedou sebe kala ko yasimbe wa for yasimbe nati ni ki daduma ay asimu sebe koro deli ikado kolosi la kila chamanya jira ka fo clef line ikado yelma bado bina dokula sabula minya asimu goitaye min ngoni mbifsa yerema ani mimba yere arranger Jean Sedou kado abino defo sebe kala ko sabula sidao ni imwa ukani ndande me wole min daraka mali segere amaku yerema here Jean Sedou kado aba farafina masakate min ngele de 14 sora afasula bele gele dugunedu uka dugudon bi kle ku lajaba ubu nani John se di ka don afa kembe gele bade abo farafina seda o jamana bele jele kono ami do ni mina ko bi John se di ka don benga minu be ani abo bolono bla sebe minu gera John se di ka don tama defanga abo bele jele bato asimu goita ka fola nga siga ko nde mina ale asimu goita kulo ba koro jamana mi no to ay Mali John se di ka don andi fere mashima ande no mada nya George John se di ka don Mali na so la Mali de bele jele bi to ala Mali kuraka boloda ubike yon se semene kala ko abo for yasimbe e ka do jongwala ni sojara abina fo farafina masake o seda o masake o olu de for yasimbe deli secret kuma e de nakadi e de bisala Allah abe ka kuma me adem sene namado tap mi dogo Assimi est devenu un cas mais mi vie Assimi bi ka sababu Afrique yera ka lafia wallahi ninu nganga demegoyi donde mena Mali kono ya John Sedou wallahi on bi voyager imani ka passeport malien boka laje ubi nga dem un malien fi bi maloya gabi tous les pays africains John Sedou onu ye malien obi sujuru de bi malien ye ma do en wele ko fe ka fo wallahi hali farafin dama munu be nyanga e ni koko ye malien on te respecte non on te respecte alors da ngani jamana bagné sakoy le respect la dignité et l'honneur du malien go donde manaya yakli ba Allah o kera discours ni kabay kawya kata on nga président do bugo fo pale kono o kera
farafina bɛɛ y'o kɛ yɛlɛko ye Mali la u peut yɛlɛ an na de wallahi nka dɔ k'a kɔrɔbɔ bi nka bibi cogo di ni mun ye sɛbɛn ye Asimi ka so sira i ti se yen yɛrɛ Kati ye n'i sera Kati rond-point na i bɛ virer droite fɛ fo n'o ye bi dɛ o daminɛna dɛ ne tɛ o don o ne tɛmɛna f'a ka da la banna ko ne ma ko Asimi bɛ nin jouer ko c'est fini ne tɛna di n k'u ka ɲɛma n k'u ka ji min Ala ka ni ci n bɛ taa ji min Ala ka ni ci marifa jugu bɛ yen Ala ka ni ci n'i y'a ye bi yɛrɛ hali Kati wa cɛ dɔw b'o ɲɛ bilelen coyi o ye ɲɛ bɛ minnu ɲɛ la a tɔ bɛɛ fini de b'u kun na wa ne tɛ Kati bilen i bolo don Jelika ko taa duguma sira ayi Jelika ko maso la n'i sera rond-point in na i bɛ taa kini fɛ ne tɛ taa i bolo don i bolo don i bolo don ala o tuma e bɛ taa anw ni yɔrɔ minɛ waati jumɛn anw ni yɔrɔ Asimi bɛ Jelika mɛn o miyanka don ne tɛ miyanka kan mɛn koyi ayi maninkaw tɛ u ma bɔ Mande yan wa les Miyanka c'est des Malinké c'est comme des Dogo oui mais i b'a daminɛ Sunjata la ka na Miniyambaladugu ka na Asimi yɛrɛ la c'est ça son histoire sɔrɔsigi b'o tɛ histoire la koyi livre bɛ n bolo ça moi j'ai écrit quelque chose sur ça m'a dit il n'a même pas le temps d'écouter les gens ɲɛ kumunen don i y'a min i bɛ gɛrɛ a la n ko a yɛlɛla de a ti yɛlɛ il est sans état d'âme alors maa bɛ taa gɛrɛ o la o ka taa jalabini ɲɛ ka jamana d'abord la ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula parce que ba n'o ye Maïmouna Doumbia ye an ba to an ma nin y'a ka sɛbɛn ye Maïmouna ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO embargo min n'u y'a da Mali kan u ye embargo da u yɛrɛ kan kɔlɔnjugu jiri a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ gadaw sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye CEDEAO jamanakuntigiw ye tasuma dalen b'a bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bi Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'i taara bɔlɔlɔ kan maa dama min bɛ kuma Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka jamana kan ka Alassane lagosi k'a dɔgɔya o de ka ca n'i sera Mali ni Côte d'Ivoire frontière la Ivoirien den minnu bɛ yen n'u balo bɛ bɔ Mali la olu bɛ tile ka Alassane Dramane Ouattara danga wa fɛn min y'a ka finitigiw ni sɔrɔdasiw ye bɛɛ diminen don o cogoya kelen Macky Sall Sénégal masakɛ kɔni tɛ sabula fɛn min ye wɔlɔfɔw ye olu dusu ka teli fɛn bɛɛ ye sɔɔni u bɛ se ka bilen sɛmɛnde u kan bɛ fɛn min ye u ka président ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n y'a dɔn wɔlɔfɔ kan na banni kɛ man go Ala ka n'i ci o la dɛ Ala ka n'i ci o la dɛ Ture bi yan dɛ Ala ka n'i ci n tɛna o kɛ n tɛna o kɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wɔlɔfɔw diminen bɛɛ a ko fɛn min ye duwakun furancɛ in na u yɛrɛ bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ Sénégal furancɛri ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka yen bɛɛ minɛ polisiw bɔra ka gazi fili fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ye kɛɲɛ kɛ u ye kangarida kɛ a ko duwakun kelen u b'o di Macky Sall ma fɛn min ye embargo ye n'a ma ta ka bɔ Mali kan n'a ma furancɛri dayɛlɛ Macky Sall ta fila ni cɛtigɛ u ko olu bɛ baara min kɛ u bɛ sɔrɔ min kɛ n'u bɛ dumuni min dun a bɛ bɔ Mali de la Sénégal n'a ye frontière datugu ani Mali cɛ jɔnni mago bɛ Sénégal ka port la bilen foyi Mali kelen u ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali jamana ye a bɛ nafolo min na don CEDEAO jamanaw kɔnɔ o de ka ca sabula ba t'anw fɛ yan minɛn min ye kɔgɔji ye o t'anw fɛ yan bateau bɛ boli min kan ka na ni minɛnw ye diyagoya an bɛ taa minɛn ta jamanaw la jamana minnu bɛ yen ni kɔgɔji bɛ yen o tuma anw ka minɛn a jiginni a tali a n'a dédouanement ani camion minnu bɛ baara kɛ maa dama min bɛ balo o wo fiyɛ fɛ o ye maa bayirika de ye nin jamanaw la a nafolo miliyari a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dagosi ka bɔ san 2018 dɔrɔn Mali ye sefa wari miliyari 200 ani 37 a y'o de ladon Dakar o ye manamana wari ye 237 miliyari hey an ka yɛlɛma Conakry ni Mauritanie dɛ an taara ye o an ka yɛrɛ de bila hali ni CEDEAO ka fɛn banna an taara ye an ka Sénégal bila sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye minɛn ye tɔni 500 ni 46 ani tɔni 380 Mali y'o de don ni san kelen a ko n'o taara ka bɔ yen fɛn min ye Côte d'Ivoirekaw ye sefa wari miliyari 1000 miliyari 100 ani miliyari 62 Mali y'o de ladon san damadɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔ min bɛ Côte d'Ivoire bi Mali n'i y'a nin yɔrɔ bɔ a la a b'a tɔ dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye importation ye CEDEAO jamana wɛrɛ tɔw kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ 1041,4 miliyari ja an yɛrɛ de bɛ ninnu balo 2018 y'o ye 2019 1201 miliyari de francs CFA Mali y'o de ladon ye CEDEAO jamanaw kɔnɔ
Ah bon? Mais aujourd'hui là, mais c'est pas possible. C'est pas possible. Mais le monde part en cuir, hein. Le monde part en cuir. Le monde part en cuir. Ah, mais le monde part en cuir. Ko yɛlɛmana o. A yɛlɛmana pewu. Sɛbɛnnikɛla ko. Naam. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. CEDEAO. Diyagoya don Asimi Goïta. U bɛ k'a nɛgɛ bide. CEDEAO yɛrɛ de bɛ ka saraka bɔ sa. Jango Asimi ka sɔn u ta ma. U ko Asimi Goïta. A lajɛ ni an b'i deli. San naani in fɛnɛ diyara. A lajɛ i k'a tila fila ye. An b'i deli. An b'i deli proposition kura kɛ. Asimi ko ne ti proposition kɛ. Min ka d'aw ye a y'o fɔ. Ko ayi sa anw yɛrɛ de bɛ deli min ka di y'o fɔ. O de bɛ senna bi. Awɔ. Laisse-moi réfléchir. Mina proposition kura kɛ. Asim k'o f'u ye. Sangaleya. Ayi, o ka dɔgɔ. Sangale jumɛn ye? An b'a baara daminɛ na sa sangale. Kɛlɛ banna sa. N ko sangale ka dɔgɔ. Sangale ka dɔgɔ dɛ. Kɛlɛ bɛna ban kalo 6 kɛlɛ bɛ ban o. San 2. Ani kalo 6. O ka ca dɛ. 2 ans et demi. Non. Ça fait 30 mois. Mais justement, c'est ce qu'il faut. 2 ans et demi. An kana kɔrɔtɔ sa. On mange, on dort bien. Mais problème est mi. 2 ans et demi. 2 ans et demi. On propose. C'est bon, on propose. Otma a été un chief of CEDEAO. 2 ans et demi. À prendre ou à laisser. Aïe, il t'est pas Asim qu'on a dit. Il va faire Asim D. Au débat fouillé. 2 ans et demi. Asimia. A fois Asimie. Qu'a fouillé, sans v'la en éclat. Président Asimi Goïta. Voilà. Neni Dabako. Sans v'la en éclat. 30 mois. Et né en déclin. Ne pas votre clé. Non, mais il est de Moribla. Mais Moribla et Djeli, c'est pas loin. C'est ça. Moi, ma mère. Donc, et fa de Bela. Amna tatana baya. Amna tatana tene baya. Oti bo Djelia. Tu es malade ou quoi? Non, Asimi, c'est ton cousin. Pas mon cousin. M'pas droit n'était. Bengue Didou. Bengue. Moi, tout est dans la première ngomi. Le monde va en cuire. Dabadungara. Non. Ni nyɔrɔ in fɔra Seku Lasana Kane. Abibu Soso tiɲɛ ta ba. Fɛn min ye Ginjo Alimami a tiɲɛ ta ba. Kɔlɔci kɔlɔ don. N'a fɔra a bɛ ne hakili jigin a ka kalanden zarama in na. Safokaw ka Seduba. Ale kelen de ye misiri belebele jɔ. Seku Lasana Kane tɔgɔla Taliko kulu sanfɛ. Ka Zaviya tug'a la. A kelen. Ayiwa Seduba. Awɔ. Muraŋɛ Seduba. A fɔ a ye Muraŋɛ Seduba kɛ. A fɔ a ye ko ne bɔra. E ti bɔ o. Safokaw ka Seduba. N b'a dɔn. Muraŋɛ de don. Nka Seduba kɔni. Cɛ duman ba. A koyara sa. A ma den dabila yan. Wa a b'a ja de la bi. Ko bɛ ne n'a cɛ. Minnu ma ɲɛnabɔ. E de n'a famana o. N'o tɛ a b'a ja de la bi. Ayiwa baasi. I bolo don. Jɔnti Sedu n bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ. A tɔgɔ de ko Mahamani Ture. Mahamani ko i k'a dɔn an ka sɔrɔdasi kulu. I k'a dɔn u ka san yɛlɛma o san yɛlɛma. Min ye jala ye dɔ bɛ fara a kan. Nka Jɔnti Sedu. Maa 25 i k'a dɔn sɔrɔdasiw ofisiyew. Minnu kɔni ye jala sɔrɔ. Nka nin jalaw ni jala dilen tɔw tɛ kelen ye. Jɔnti Sedu i k'a dɔn ka jala ta k'a d'i ma. I dalen bɛ Bamako bolofɔrɔnjɛw la. I ma ko kɛ. Jɔnti Sedu ninnu ka général jala t'o ye. Ayi. Ninnu ta n'o tɛ kelen ye. Ayi. Ninnu bɛ kɛlɛ de kɔnɔ. Ninnu bi kɛlɛ de kɔnɔ. Ninnu bi wuli ka jɔ de la. Jala min bɛ ninnu disi la. Jɔnti Sedu ninnu de ye général yɛrɛ ye. Nka n bi yaala Bamakɔ. Tu penses à des généraux qui ont ramassé leur grade à Bamako ici? An bɛ tɛ se k'o fɔ. Il y a des généraux qui ont eu leur grade comme ça. Un exemple. Non, c'est pas la peine. Tout le monde sait qui c'est. Donnez-la du zéro. Et des frères de Fonsa. Nous, on m'a fait voir. C'est toi? Il Fadi. Nenga povo. Eko ko tolérance zéro. Amma kamo demo. Ay na kame demo. Tolérance té. Ndé a fami tani. Ay ikame mi ma ere de afonza. Allah. Allah. Général, un général des généraux.
Jean de cɛ 25 général jala ye jala saniyane ye jala barikama kɛlɛ jala min ni jala do jala min ni mɔɔ kan ka lakali Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan n'i ye baara kɛ Jean Seydou ni tɔnni ka kan an ka force de défense sécurité Jean Seydou k'a dɔn wulikajɔ la u ka sɛn yɛlɛma sali la min ye jala ye minnu n'a ka kan maa 25 sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina Jean Seydou k'a dɔn a camancɛ fanga a ye jalata k'a di minnu ni jala kan ka cɛ 25 Jean Seydou k'a dɔn a min ye chef d'état-major général des armées Umaru Jara Jean Seydou k'a dɔn o kɛra général de division ye a ko wulikajɔ bolo kan min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye namara t'a la Jean Seydou k'a dɔn k'a d'i ma ten i k'a dɔn waasa i daga na bɔ mɔgɔ da la o tɛ Jean Seydou k'a dɔn k'i nisɔndiya ten waasa ayiwa mɔgɔw na lafiya o tɛ ninnu minnu ye nin jala sɔrɔ u y'a baara de kɛ u y'a kɛwale kɛ n'o y'i bɔ a la Jean Seydou k'a dɔn général de brigade Sidiki Samakɛ awɔ Sidiki Samakɛ Jean Seydou o k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye wala Umaru Jara o fana o ye chef d'état-major di il était déjà général de brigade il est devenu général de division Jean Seydou n'o ye ko ye colonel major Dawuda Ali Mohamedine o kun bɛ armée de terre la min ye Abu Ibrahima Jabate o bɛ armée de l'air la Mohamed Alpha Diaw o bɛ direction centrale des services de santé des armées Haruna Samake o bɛ armée de terre la min ye Sambu Mengoro Jakite Jean Seydou k'a dɔn direction générale de la gendarmerie nationale Mamadou Laurent Mariko Jean Seydou k'a dɔn o bɛ armée de terre la Ousmane Wele o bɛ direction du génie militaire la Félix Diallo o bɛ armée de terre la chef d'état-major min ye Buguri Jatigi Jara o bɛ direction du génie militaire la colonel Jean-Élisée Dao garde nationale mais décidément mais tu connais tous les militaires mais attention qu'est-ce que tu crois mais je suis journaliste de guerre Nglandais n'o ye boye colonel Alifa Koulibaly direction des transmissions et des télécommunications de l'armée Alou Boy Jara comment chef d'état-major armée de l'air Odo Alou Diop avion gura nu ale akule de b'ale bolo Alou Diop direction matériel hydrocarbures transport des armées Sorasuka Warko Atibala Aledu Moussa Toumani Ngone direction générale gendarmerie nationale Barou Kolonigi Umaru Yoro Siribe armée de l'air Jean Seydou nous bɛɛ lajɛlen général Jala Jara u disi la général de brigade u n'a ka kan pop aw n'a ka kan aw de général ye kɛlɛ kɔni kɔnɔ jala i n'o ka kan nka Bamakɔ yan Bamakɔ i dalen don jala bilen ta Bamakɔ ni Kati cɛ Kati ni Bamakɔ cɛ contrôleur général de police Souleymane Traoré Jean Seydou k'a dɔn kɛra o yɛlɛla contrôleur général de police Souleymane Traoré Jean Seydou k'a dɔn kɛra o yɛlɛla inspecteur général de police colonel sapeur pompier Adama Tungara contrôleur général de police Youssouf Binima contrôleur général de police Issa Konate contrôleur général de police Mahmoudou Dambele colonel sapeur pompier Sekura Samake colonel sapeur pompier Meri Diakité colonel sapeur pompier Djibril Tamboura Jean Seydou k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛla jala min dir'olu ma o ye inspecteur général à l'inspection des services de sécurité et de la protection civile jalakura minnu dira n'o ye maaya jala ye jala min n'o ye jala ɲuman ye Jean Seydou nin jalaw don kuma banna ni mun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura Daba Tunkara ni sɔrɔsikɛ tora kɛlɛyɔrɔ la a y'a fɔ a denw ye k'a fa toru ba furu yɔrɔ min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Sireba n'o ye Umaru Ongoyiba ye n b'a to an ma nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye Mali faama kuraw fanga yɛlɛmana cɛkura de bɛ Kuluba o dɔnna fɛn min ye CEDEAO y'o dɔn Faransi y'o dɔn fɛn min ye Allemagne ye olu y'o dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Asimi Goyita ye
k'a y'a interdit fɛn min ye MINUSMA ani Allemand u ka avion minnu n'u bi pan Mali territoire kan k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo a y'a interdit kulo kungɛlɛya kan Allemand wulila n'u ka avion dɔ ye ŋaɲa Niger k'a f'u bi don Gao Assimi ye téléphone de c'u ma kiriri ni tɛmɛna yen kan sisan an b'aw lajigin tout de suite Allemand Allemand gɛlɛ n'a tɛmɛna yen kan an b'a lajigin sisan awɔ demi tour sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye embargo min n'a binna anw ka jamana kan fɛn min ye tubabuw ye ka wuli ka bɔ jamana na min bɛ CEDEAO jamana la ka Mali magɛn o banna u ye dalakɔrɔbɔli kɛ fɛn min ye Abidjan ye ka bɔ yen ka na Gao ka segin Assimi ye kangari da u nana dalakɔrɔbɔli filanan ju tigɛ ka France Allemand y'u ka avion dɔ wuli ka bɔ Niger k'u bɛna Mali la Assimi ko n'aw ye den ye a ye Mali frontière a y'a sago sɛbɛnnikɛla ko nin ko in ne kɛra arabadon in kɔrɔ janvier kalo tile 19 waati min fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye n'u bɛ ka défilé labɛn minɛnw bɛ ka bɔ an bɛ nin jɔ an bɛ nin sigi yan fɛn min ye téléphone ye renseignement ye téléphone ci kikiw fɛn min ye Allemand ka nin avion belebeleba in Allemand sɔrɔdasi cɛ 80 de b'a kɔnɔ o tuma u b'a fɛ k'u bɛna Mali territoire sago sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye commandement militaire u ye kangarida kɛ ka kunnafoni bila avion in ma a y'a teliya Mali territoire a y'a nu doni min a y'a nu segin a kɔ bayi demi tour wayi sɛbɛnnikɛla ko demi tour kuma cayara Allemand ka ambassadeur min bɛ yan o ye kulekan bɔ MINUSMA ye kulekan bɔ u bi Assimi wele a ti kuma u bi Sadio wele a t'u ka téléphone ta a ci min bɔra anw ɲɛ maa minnu bɛ yen n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye u ka base min bɛ Gao n'aw kɔni surunyana Gao la an b'aw lajigin dɛ o tuma a ye segin la hawla wala quwwata illa billah lazim. Il n'y a pas de commandement dans un bateau. Sɛbɛnnikɛla ko ko gɛlɛyara fɛn min kɔni ye Allemand ye aw labana fɛn min ye demi tour ye u y'o kɛ i y'a dɔn sɔrɔdasiw fɛ yen tubabukan fila tɛ yen colonel Azim monsieur le président u ka jigin wa u kana jigin a bɛ se k'a fɔ ten ko négatif a ko négatif non il y a pas deux phrases négatif affirmatif baara banna a ko négatif o tuma avion in ye turu cɛ yɔrɔ dɔ bɛ u b'a fɔ min ma ko Gran Canaria u taara ka taa munumunu ye u ka base dɔ bɛ Niger fɛn min ye nin avion ye a taara jigin base in kan Niger ye u jiginna yen sɛbɛnnikɛla ko Assimi ko n'aw bi don Mali kɔni kɔnɔ a tɛ se ka avion bɔ Niger ka don Mali kɔnɔ ne de ko frontière datugura cɛ si tɛ se ka don wa fɛn min ye tubabuw ye aw de kulo ka gɛlɛn ne ko maa ti don maa ti bɔ wa aw kana don dɛ n'a b'a fɛ ka don a bɛ taa jamana den la min ni o frontière dayɛlɛlen don fo n'a taara Mauritanie bɛ Guinée a bɛ don yen fɛ Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔ fɛn min kɔni ye deli ye o nana caya MINUSMA yɛrɛ wulila ka deli kɛ ale ni Assimi hinana anw ka balo bannen don ji tɛ sɔrɔ dumuni t'an bolo hali an bɛ fura minnu da nin bɛɛ bannen don hinana an ka avion damadɔ bɛ yen o ka jigin an ka se ka dumuni kɛ a sɔnna de ya a sɔnna a hinɛ n'u la o a ko bon je vous donne 3 heures de temps rapidement a b'u jigin a bɛ tɛmɛ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un o ye MINUSMA ye mais Allemand kɔni ka avion o seginna Niger a bɛ kɛ ten de o Allemand ko Français wa a bɛɛ seginna Niger sɛbɛnnikɛla ko Assimi ka sariya kura in a kɛlen bɛ ka tubabuw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ Faransi ka avion bɛɛ dalen b'u disi kan MINUSMA ka avion bɛɛ dalen b'u disi kan fɔ ni fiɲɛbɔda dira MINUSMA ma o kɔni o ye peut-être ye n'o tɛ fɛn min ye tubabu tɔw ye a bɛɛ lajɛlen dalen b'a disi kan a si tɛ ka pan Assimi y'a bɛɛ interdit de vol mais c'est ça oui kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔn de dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la Sirel o don min ye Abdramane Doucouré nin y'a ka fatiri ye Doucouré ko di jɔn sodi k'a dɔn ministre min n'a bi jago ni sɔrɔ kunna o de ye ministre de commerce ye jɔn sodi k'a dɔn jagokɛlaw u y'a janfa dɛ u ye n kelen kɛ da la jɔn sodi k'a dɔn kabini tuma min n'a fɔra k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri o bɛna bolo da CEDEAO fɛ o yɔrɔ bɛɛ ministre de commerce ye wulikajɔ kɛ jurabaw jɔn sodi k'a dɔn sukoro o n'a nɔnaw a y'u kunbɛn ni ka kumaw fɛ o tuma jɔn sodi k'a dɔn kuma in de bɛ bɛɛ lajɛlen layidu ta k'a fɔ foyi den kelen tɛ fara sukoro ni a bɔ dunfɛ tɔw kan jɔn sodi sɛbɛnnikɛla ko u ye ministre janfa sabula juraba yɛrɛ minnu bɛna ni sukoro ye walima ka taa se siman ma jɔn sodi u sina ka bali k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛ ten yɔrɔnin kelen u y'a yɛlɛ
ministre i ka dɔn a bɔ DMCC a kɛlen bɛ ko o mɔɔw bila yaala la Mali fan o fan bɛ yen John Sodi ka don sina ka sima min ye a bɔ sukoro ye John Sodi y'a bɛɛ lajɛlen de yɛlɛ ka taa gun ten a ko i ka julaw y'an janfa dɛ julaw ye janfa yɛrɛ de kɛ u ye janfa tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn yan vraiment jagokɛlaw u ye janfa u ye jamana janfa ni a tɔgɔ de Bacili Yusu Bacili n'a ma wuli u y'a janfa dɛ u y'a janfa u ye ministre janfa en réalité u ye jamanadenw janfa ni bɛ kɛ cogo di an bɛɛ y'an ka di ɲɔgɔn ma non u ye janfa kɛ dɛ pas normal John Sodi sɛbɛnnikɛla ko ministre yɛrɛ kamana ganna sabula min ni min bɔr'u fɛ John Sodi k'a fɔ nin bɛ kɛ nin kɛcogo la nin bɛ taa nin kɛcogo la John Sodi k'a dɔn nkalon sɛbɛnnikɛla ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wa juraba jagokɛlabaw yɛrɛ de ye baara k'a bɛɛ kɛ sabula jura fitininw olu bɛ taa minɛn ta a ta gɛlɛya la wajibi don u bɛna feere gɛlɛya la jurabaw de don dɛ jurabaw don an kana sira kuma ɲɛ dɔ ye n wele ko ministre ye prix min bɔ ko sukaro b'o la voilà ko wari fila ale bolo nin ye million da n'a bi sɔrɔla yɔrɔ min ministre ka yɔrɔ yɛrɛ ale bɛ taa sa a k'olu bi sukaro tɔni ta sukaro tɔni kun ye 450,000 francs ye bi olu b'a ta 1,236,000 bon alors fɛn min kun ye 290 ils ont trahi u ye 446 de yɛrɛ a kan o bɛ sira fɔ fɔ ye maliyɛn bɛ sira fɔ fɔ ye sɔrɔsi fanga de don ni sɔrɔsiw yɛrɛ kumana sisan an bɛna maa bila ka jigin dugu kɔnɔ gorosisi la walahi importateurs ninnu minnu yɛrɛ bɛ na n'a ye dɛ olu de don Jean Diedou sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi ministre kɔni yaalala kabini n'a fɔra gɛlɛya kɛra fa bɛɛ gɛlɛya min ye CEDEAO ye a yaalala a taara i yɛrɛ sɔrɔ agro industrie Toguna John Sodi k'a dɔn a taara yen min kɛ olu ye layidu d'a ma k'a fɔ camion 500 u b'o bila jamanadenw ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko camion 500 kofɔ John Sodi n'a y'i ja camion 200 bɛ sɔrɔ bi Conakry camion 400 o bi sɔrɔ bi n k'i ɲininka Mauritanie k'olu y'u ka layidu timɛ o timɛna Allah o timɛna wa min ye engrais John Sodi k'a dɔn Toguna ka engrais olu y'a fɔ k'a bila danga min na a b'o cogo kelen la John Sodi fɛn ti fara kan fo n'u ye mɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ ka dɔ b'a la n'o tɛ foyi ti fara kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre du commerce John Sodi k'a dɔn a kamana ganna a bɛ wuli ka jɔ la fa bɛɛ lajɛlen la jamana janfara min kɔni bɛ se k'a to awɔ jurabaw u ye min fɔ John Sodi k'a dɔn minɛn ka di ka to o cogo la hali malo John Sodi k'a dɔn u ye dɔ yɛlɛ a kan a dun fɔra nin fɔ fɔlen filɛ nin ye stock kɔrɔ caman de bɛ yen John Sodi k'a dɔn min yɛrɛ kɔni ni CEDEAO ka janfa tɛ ɲɔgɔn sira la mun na dɔ bɛ fara kan stock kɔrɔ bɛ yen bon ne bɛ min f'i ye solution min bɛ nin na même ni kɔngɔ b'an yɛrɛw minɛ il faut qu'on dénonce juraba minnu bɛ yen maa bɛ yen détaillant minnu bɛ yen n'u bɛ taa sukaro ta jurabaw bolo u k'u tɔgɔ fɔ an ye u donnen don sa on connaît les grossistes c'est qui mi tila ka liste d'i ma je vais te donner la liste tous les grossistes minnu ka conteneur bɛ na ni sukaro ye tonnage on connaît bon il faut les donner c'est vite on va demander à Bougadari le directeur général du commerce et de la concurrence a k'u liste d'a ma cɛ belebele yan awɔ cɛ belebele an b'u wɔyiba n taara kangari da directeur a ka bureau kɔnɔ o tɛ Bougadari f'i kasa f'i kasa tɛ se Bougadari n'i y'i dimi a kɔrɔ sa k'i se don dɛ n'i sera ye i fiɲɛ bɛ bɔ kamalenkɔrɔ fila ni tila belebele a bɛ 2 mètres bɔ awɔ i b'a fɔ ko Mamadu Manca a bɛ giri i b'a fɔ ko Mamadu Maramanca jara awɔ Maramanca an ka président ma il est le président mais Maramanca a ka bɔ a ka jɔ a ka bɔ a ka jɔ o ye kojugu ayi non o tɛ kojugu Chef Badou belebele Jamanja a bɛ hakili jigin cɛ dɔ in fɛnɛ na sa Jibiri Tangara non Jibiri Tangara tɛ ninnu bɔ non même pas Jamanja n'a pas sa taille costume na non o de la ne tɛ dɔwɛrɛ a tɛ foyi dɔn Badia la production a taille tɛ vesti la ale ni Bougadari u ti vesti do ayi Blokiba dɔrɔn tak i bolo don dama ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Pasiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya ko a kadina ti dabila diɲɛ nege tɛnɛ kɔ fɛn min ye gawo ye don o don i b'a mɛn k'a fɔ maa minnu bi faali kɛ u bɛ taa nafolotigiw setigiw ani tɔgɔtigiw fa u ka so u ka ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'o ye Albachar Di Alini k'a minɛna Allahu Akbar nin ye maa caman fa dɛ ala dango ala an baara kɛ ɲɔgɔn ye Magangone o kɔrɔkɛ nka olu fabaw ninnu de don Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Gawo
gawo dugu kɔnɔna ye a ye daba wuli kɛ kunungo k'o sababuya kɛ fɛn min ye nin bamanjingana ye ni maafalaba in tɛgɛ kɛra ka ŋami sɛbɛnnikɛla ko a minɛlen an ka finitigilakaw fɛ fɛn min ye gawo population ye u k'a ti don kaso la ko fɔ k'a d'u ma de u k'a jeni mais k'u ti kɛ u k'a di gawukaw ma u k'a fa de u b'a fa de k'a jeni k'a sogo tigɛ gawo bɛɛ ka dɔ dɔn a rɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin cɛ in n'a ka jɛjugu maa o maa bɛ n'u b'a ka jɛ in na u bɛɛ lajɛlen de kun faralen bɛ ɲɔgɔn kan fɛn min ye subaatɔ ye u kɛlen bɛ k'o sigi maa o maa n'i ye tɔgɔtigi ye gawo dugu kɔnɔ e ye sebatigi ye sufɛ u bi don i kan u sagona wari ye fɛn min ye u b'o danɔ tigɛ i b'o d'u ma n'i tilara wari dili la o yɔrɔnin bɛ u b'i faa ka t'u ka sira fɛ e kɔni t'a lakali sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Makan Kone ye ale kɔrɔkɛ 2021 minnu farala ɲɔgɔn kan ni k'o fa ale de don Kaba Kone o fabaw ninnu de b'o cɛ ma sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye du caman bɛ yen tɔgɔtigi nafolotigi banaw siya o siya dɔ fara nin bɛɛ ka maana hali denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu biɲɛ ka kɛnɛ ni tɔgɔ b'i la n'u y'i tɔgɔ mɛn dɔrɔn u t'i ligide i y'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye denmisɛnninw ye don o don a kama jɛjugu u bɛ sira d'aw ɲɛ k'aw bololafɛnw daraki ni k'u minɛ aw la mobili kɔni tɛ n'u y'o y'i bolo n'o ka di ye sɔgɔma wula fɛ n'i m'o d'u ma sufɛ u b'o minɛ i la i y'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye a ti kalo damadɔ bɔ u ye wuli ka jɔ dɔ kɛ fɛn min ye arabu denmisɛnnin dɔ ye min ye setigi ye u ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ fɛn min o kɔni ye u bɛ taa ka t'o ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko o kɔni senfɛ fɛn min kɔni ye ko caman ye o wulil'o senfɛ sabula fɛn min ye o porokotora saraka y'u bila yen o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min kɔni ye maa dɔ ye tɛgɛ dar'o kan ŋami o minɛlen o kɔni u ye ɲininkali busamisɛn gawo la o nana ka na kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ gawo mara ka na an sɔnko maa minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bin maaw kan sira kan k'u bolola nafolo daraki ka mobiliw minɛ u la ale don sɛbɛnnikɛla ko hali gawo conseil local de jeunesse o président min n'a fara ninnu de don sɛbɛnnikɛla ko janvier kalo tile 16 Almustrat kunnafoni dira k'a fɔ fɛn min ye nin cɛ in ye u ye binkani kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Albachar ye n'u k'a ma ko Alini tɛgɛ dara ka ŋami wa minɛlen u ye ɲininkali busamisɛn gan la maa o maa b'a ka jɛjugu la a bɛ k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ kelen kelen a bɛ ka fɔnɔ u k'u bɛɛ da Gawo place publique kan da k'u kantigɛ bien sûr kojugu tɛ bɔ dugu la u ka peine de mort boli ninnu de kan bien sûr sɛbɛnnikɛla ko ninnu minɛlen bɛna kɛ sababu ye Gawokaw kɔni u ka da ka sunɔgɔ n'u ɲɛ kelen nka u ti ɲinɛ dɛ ayi sabula jɛjugu caman de bɛ yen jɛjugu fɔlɔ ani jan fɔlɔ min bɛ yen cɛ in a dasi o ka ja f'a bɛ d'a disi la a dasi a ka ja i ɲɛ t'a dasi la f'a bɛ d'a disi la n de don wa maa juguba in e k'a lajɛ wa yɛrɛ lahara a kuntigɛ ganali kalakata maa lahara jugu awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ finitigiw bolo nin waati in na fɛn min kɔni ye gindo jugu fɛn o fɛn n'a y'o kɛ a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɔnɔ wa a bɛna latɛmɛ kiiri tigilamaw ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Yɔrɔ Sodu waati n'a ka waati ma se jumanata waati sera bi ta kɔni an b'a bila yan Bangɔlaw Yɔrɔ Sodu k'a dɔn tile filɛ na an kɛlen bɛ ka kɔlɔsili kɛ an bɛ kuma minnu kɛ arajo la Yɔrɔ Sodu k'a dɔn dɔw bɛ se ka kumakan in tigɛ ka t'u nɔrɔ maa dɔ la ka snape o de ye snape a bɛ fɔ o de ma ko ka anw tɛ dɛ n'u y'a da maa o maa na an gandi ma an kɔni b'an ka kolokala kuma fɔ n ye dɔ ye e bɛ k'a fɔ ko dɔw bɛ yɛrɛ jira la Bamako yan ko k'a sɔrɔ u ka dugu ko se t'u ye u ka dugulamaw tɔɔrɔlen bɛ u taa mɛn maa dɔ foto ta ka nɔrɔ e ka o kuma la dɛ i y'a ye u ye jɔn de foto k'a la Wura 12 n dɔgɔnin e maa i tora la o e bɛ kuma min fɔ dɛ Wura 12 jugulama minnu fana bɛ yen u taa m'o ta TikTok kan ani Facebook kan ka taa e kumakan dɛ ka sin ka taa Wura 12 photo nɔrɔ la wallahi Wura 12 ye a n'anw bɛ bɔ fankelen nin jɛnin ye baara min kɛ a faso la ale tɛ n ka n'a ma dɛ ne ko bon a bɛ taa de n'i ye kuma dɔ fɔ o bɛ maa min arranger o bɛ se k'an ka kumaw ta ka taa a jugu dɔ dɛ ka t'o ta k'o kunkolo a kana sɔn ma taa Wura 12 ye n dɔgɔnin de ye u ye dama n'a dɔgɔnin bila ɲɔgɔn a bɛna nin dɔgɔnin bɛ payi bon ayi payi mais mon petit frère sait que a b'a dɔn ne n b'a dɔn nin fɔ filɛ nin ye ni koko ma pɛrɛn tɛ don ne ko payi ça me profite nin fɔ filɛ nin ye je profite de l'occasion Yɔrɔ Sodu nin fɔ filɛ nin ye min b'i yɛrɛ jira ni pangawolaki la minnu ye sɛbɛkɛlaw faso la o dɔnnen don Wura 12 b'o la
c'est un travailleur. Baruba kabini ala in dan da dɔn n y'a mɛn ko a ye baara min kɛ Kulukɔrɔ mara la ale Kulukɔrɔ Baru a ye misiri caman jɔ a faso ayi kana fɛn kɔni tɛ Jibondoba ye k'a y'o caman de jɔ fan bɛɛ fɛ Baruba y'o kɛ bon ça c'est de bon exemple Mamala b'o la yan Mamala jɔnni Mamala sa min ye so jɔ ka di cɛkɔrɔba in ma min ka baara kun ye donita ye Mamala ale y'o kɛ mais a faso kun ne t'ale faso dɔn ne t'ale a ye fɛn kɛ faso la wa ayi ne t'o dɔn bon ça il faut chercher à connaître Wura 12 Basiri Dambele a ye Sangaso de jɔ Marakala a y'o kɛ Sangaso de b'a a y'a fa ka du ci k'a kɛ Sangaso ye Bondo bɛ yen a ye hɛrɛ dama min kɛ faso la o don ko n datɔ Jabali Jabali sisan ne n ye ndogo i ye jalamugu meleke yan ka kulisi sen datigɛ nka sisan a y'o banna bɛɛ bɛ kulisi ja de don fo jɔn tɛ maa si la ballon bɛ taa kɛnɛ furala misiri bɛ lamɛn kɛnɛ ma foyi tɛ yen ala barika la jɔn sodu t'a dɔn mana dɔw fana b'a kɛ ɲuman na parce que ne yɛrɛ y'a ye dɔ fana y'a bila TikTok kan ne bɛ kuma cogo min na revue de presse la an ye kuma min fɔ minnu dara boulevard la ta maa tan ni kɔnɔntɔn ne y'o ye ale fana snapper o kan k'an kuma cogo ladege k'an yɛlɛ cogo ladege o ye ɲuman ye maa tan ni kɔnɔntɔn in kɔni ale y'a saboteli da mais n'an ye kuma min fɔ TikTok u k'a kɛ ala kama u kana an ka kuma ta k'a attribuer maa na u k'a kɛ ɲuman ye vraiment parce que n'u ma ɲɛ kɔ u k'a kɛ ɲuman ye parce que dɔw t'a fɔ a bɛ kɛ n'a fɔ anw yɛrɛ de ye k'a ta tɔgɔ ma o man ɲi n'o tɛ Wura 12 ta in qui se sent pas vexé ne y'a ye bon tiɲɛ tɛ dɛ ne ko o ye Wura 12 minnu t'a fɛ Segukaw dama bɛ ɲɔgɔn na ne ka mun b'o la ne ye Bɛlɛdugukaden n bɔra k'a ɲɛ de f'i ye sa ko Wura 12 a faso la a ɲɛna sa Seguka tɛ yan fa b'i la b'a la ne ma d'a la ne yɛrɛ de ma nin tigɛ k'a kɛ Wura 12 c'est quelqu'un que je respecte beaucoup non je l'aime je le respecte merci parce que baarakɛla don sɛbɛkɛla don dans sa génération maa bɛ se ka waso n'a ye quoi a kɔni ma fɛn di ne ma ne ma foyi ɲini a la n t'a ɲini k'a ye yɛrɛ mais ne b'a dɔn c'est quelqu'un il est très bien bon en réalité il y a des jeunes travailleurs minnu tɔgɔ ti fɔ minnu t'i ye o caman bɛ yen dɔw tɔgɔ bɛ fɔ baarakɛlaw don u b'i ye Baruba kɔni bɛɛ n'i ka style don Baruba n b'o ta sɛbɛntiya n t'a dɔn dɛ kabini woloma Baruba ye ɲɛna mais ne yɛrɛ b'a tɔgɔ mɛn n y'a mɛn k'a bɛ baara kɛ oui Sidiki tu Baru belebele Sidiki bɛ Amalaɲang Baruba Amalaɲang kɔni ye Amalaɲang ye o ayi t'o tɔgɔ mɛn fɛn na o n'i y'o tɔgɔ mɛn fo ne yɛrɛ y'o fɔ fo ne y'o fɔ n'o tɛ ayi n'o tɛ dɔbɔ kun o ayi miliyari le don ni jɔn jɛdu ayi problème ye min ye waritigiw de don n wolola wari la ka mɔ wari la o tigi bɛ wari dɔn o tɛ foyi démontrer maa na o ye tiɲɛ en réalité voilà ça c'est une réalité ça c'est vrai voilà jɔn jɛdu k'a dɔn bita kɔni an b'a bila yan Amutu e ɲinɛna koyi waritigiw journaliste Seydou bɛ Bɛlɛdugu yan Seydou jumɛn a ma fɔ ko waritigiw de wa ne kɛ n ye radio so jɔ n faso la o tɛ wari ya n ko sa fɔ sa n ka 50 diri ma i y'o dun i b'a fɛ n k'i jira diɲɛ na e b'a fɛ ne k'i n k'i malo de wa n k'i malo wa Seydou 100 filɛ 50 ta k'a 50 di daba ma i y'o dun kɔnɔ wo kelen o ne ye fɛn fɛn wa k'e ye waritigi ye n b'i malo sa diɲɛ na ne ye fɛn min ye de n ye fɛn min ye ne tɛ waritigi e kɔni tɛ journaliste coxeur n'i jɛ o waritigi aw ka jamana yɛrɛ bɛɛ kabini 1960 k'a ta 1960 Mali ka indépendance waritigi kelen de bɔra aw ka jamana kan min dɔnna Bina Dosolo wa o fana o bɛ mburu de feere dɛ a ye wari sɔrɔ mburu feere de la donc ne m'énerve pas
Mamadou bi ta ko na mbabla Sky Mali avion digu yoni se di ka do Sky Mali ka damina sini avion da la mi nye avion yi saka sagi yani Conakry mi nye chien nani ye doafu ka ta Conakry ka sagi Sky Mali ambu fo ningu wala nyumando yoni se di ka do yani soni je Sky Mali ubina avion bla Bamako ani Yoruba beni nyanje Sky Mali u ka foli bien Mamadou Kamara e ka do andi dore dan ga jumanata wati sera 600 ambalama bobo ka jemuka ulubuno bolodo no lu willa amedal teni moro bi nywan zoro solomana to ma du shuina nege nye mugan mi nye segiye obike ningafe kele ka nege nye mugan kele balondana obi se kana anna do donge Bernard Tapie banu magaji banamaka ka banu magaji kulukoro banu magaji Mali banu magaji janajaw bela jele blalembe bi 14h30 abike banamba afasola ambe do donge ala kana ninga yafa kama mamdu bara nyena aigle du Mali ku wali nyumando amake premier de notre poule ouais ani Sénégal bi songa be ha ayi ani Guinée était fait ani Guinée équatoriale biji je sais ça mais ne nyebe an katachu non on est de croiser le Sénégal je veux pas le Sénégal wallahi le Sénégal fait moi je veux la Côte d'Ivoire cette année et ça c'est pas bon hein c'est très bon ka Guinée équatoriale ti of ma quart de finale là ani Côte d'Ivoire ou ka Côte d'Ivoire dia ngu shedi ni ngade Ivoire mai ou ka équipe mai ou ma 4-0 l'équipe nationale du Mali c'est l'équipe allez ni Nigeria l'équipe technique wallahi of ma kubi mina bamako ya ando kondo nga ka Côte d'Ivoire dia ka ti quart de finale mbo de risque mai ala kana ni Côte d'Ivoire ala ma bena ala kana ni Côte d'Ivoire be o de nyande aya bana ko e gara je dunia wa Mamadou je dunia ka ti de na ko kabla an ko mara tara nga ngodo nyana lieutenant Adi Traoré kalana ale be wasolo de bamanju be kungokolo munaye olu fana be ka ye momo unu ka chedew ko anga fuli bay Mamadou Kamara bita ko na mbabla ya wa salam